diɲɛ kɔnɔ juin kalo tile 26 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛnaminimafɛnw ka olu kɛlɛ mali kɔnɔ ka nin don ɲɛnamaya cakɛda min n'a ɲɛsinen don ɲɛnaminimafɛnw olu kɛlɛli ma n'an ko ale ma ko office central des stupéfiants olu kɔni jogar la olu ye tasuma don ni ɲɛnaminimafɛn tɔni 60 de la ni ɲɛnaminimafɛn minnu n'olu minɛna u ka cakɛda minnu n'o bɛ bamakɔ ani kulikoro fɛ wa musaka min kɔni a bɛ se ka doni fɛn na o bɛ taa fo miliyari 10 ani a kunkanfɛn na colonel major Fuseni Keyita n'ale ni cakɛyɔrɔ in ɲɛmɔgɔba ye an k'a lamɛn. Depuis juin 2023 fo sisan donc n'an y'u minɛ an b'u fara ɲɔgɔn kan maintenant ni an ka ɲɛnajɛ sera 26 juin n'o ye journée internationale de la lutte contre l'abus et la consommation des produits illicites o b'an permettre ka na pour que ka aw bɛɛ dalajɛ ce journaliste à la société civile et que vous soyez témoin a ka kɛ vraiment trait d'union pour que ka yira population la et que produit minnu minɛna u tɛ taa yɔrɔ si u tɛ bila sugu kan mɛn u bɛna ka détruire pour éviter à ce que vraiment an ka population an ka denmisɛnninw vraiment k'u kana a kɔlɔlɔ ma. kɛnɛrɛ kulun bɛ yen n'ale fana ka baara o ɲɛsinen don ni ɲɛnaminimafɛn ninnu kɛlɛli ma dugu kɔnɔ walasa ka se ka sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya k'olu kisi ni ko ninnu kɔlɔlɔw ma olu ka ɲamaba o tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Sidi Mohamed Samake ye a y'a ka nisɔndiya fɔ ani olu yɛrɛ bɛ wulikajɔ min na a da donna o fana la. An bɛ bɔ ka bin caman kɛ an b'a kɛ kariw kɔnɔ n'o ye sensibilisation ye an b'a kɛ école la sensibilisation an b'a kɛ réseau kan an ni médiaw fana bɛ jɛ k'a kɛ donc fɛn fɛn ye kunnafoni ye ɲɛnaminifɛn kan kɔlɔlɔ mun b'a la an b'olu di ani taabolo mun b'a la denmisɛnnin mun n'u mansaw garijɛgɛ kɛra ɲɛnaminifɛn ye a mini ye ka kunnafoni d'olu ma olu orienté a bɛ se ka furakɛ yɔrɔ mun na ani ka kunnafoni d'u ma den yɛrɛ bɛ ka consommation bɛ niveau mun na an b'o fana kunnafoni di ka tila k'a yir'u la k'a fɔ sigili o b'a juguya de mais n'i wulila k'i jɔ a wagati a ka ca ala fɛ ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma alors den n'a mansa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ ɲɛnaminifɛn ko in na. ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli i ka dɔn diɲɛ kunkanko fɛn de don ale kɔni ale bɛ maa miliyɔn caman de kun kan diɲɛ kɔnɔ o la sa diɲɛ tɔnban bɛ yen n'o ye ONU ye o bolofara min bɛ yen n'o ɲɛsinen nin ko in kɛlɛli ma n'an ko ale ma ko ONUDC o ɲɛmɔgɔ min bɛ Mali la o fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Crispin Sangara ye ale fana y'a ka nisɔndiya o yira wa ka tila ka yira k'a fɔ ko cakɛda min ɲɛsinen don a kɛlɛli ma Mali la k'u ka wulikajɔ ko a yelen don. Seulement nous pouvons dire que nous sommes satisfaits des actions. An kɔni an ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ baaraba de kɔni bɛ ka kɛ Mali la ka se ka ɲɛnaminimafɛn ninnu ka u kɛlɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun fo ka taa bila kalo o kalo an bɛ jateminɛ minnu kɛ o b'a yira k'a fɔ an yɛrɛ fana bɛ ka dɛmɛ min don o ma o dɛmɛw u bɛ ka nɔ bɔ. Contribuer efficacement à la lutte contre la drogue au Mali. Baaraw bilalen don minɛn min kɔnɔ Mali kɔnɔ ɲinan o de ye k'a fɔ ni ɲɛnaminimafɛn ninnu ka maaw waaju a la halisa ka kuma maaw fɛ cogo min na a mini yɛrɛ maaw kana don a la fo ka taa kɛ a ka kɛ fɛn ye fɛn min kɛlɛli o bɛ gɛlɛya donna nataw la. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.